Mali kunnafoni jabarani najabaw an be aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kan na o ma nabɔ sigi k'aw ka kunnafoni ale ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma a waati olu selen ni k'aw ladɔnniya ka fɔ ko bi ye décembre kalo tile 22 san 2021 kunnafoni an bɛna ale kɛnɛ o dayɛlɛ a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Banyagarakaw olu fɛ yen nɔ u ka maaw kɔni ye dansigi u ka désobéissance civile la désobéissance civile min yɛrɛ n'o ye ka ban jamana ka hakɛw olu bɛɛ lajɛlen kɛli ma u tun y'a daminɛ kabini décembre kalo tile 6 tɛmɛnen san 2021 na u ye dansigi a la décembre kalo tile 20 san 2021 laɲini tun ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka bagabagali ta ka an ka jamana marabagaw ka olu sɛgɛrɛ walasa lakana ale bɛ se ka na Banyagara ale kɔnɔna la cogoya min na désobéissance civile min yɛrɛ n'u ye a waleya ta ka sababuya kɛ bingani wale min ni a kɛra Songo n'a kɛra sababu ye ka maa 31 ka olu bɔnɛ u ni na maa 17 ni ka olu jogin finitigilakaw yɛrɛ kɔni u ye ni waleya in k'a kɛ walasa ka se ka lakana ni ka o sabati. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ u ka sabara dilan usine min ni ale bɛ wele ko Somakof tasuma kɔni donna ale la décembre kalo tile 20 tɛmɛnen na usine kofɔlen yɛrɛ ale bɛ Kulukoro o sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Gabadura o fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko protection civile maaw olu kɔni maa caman de nana a ma ti jɔ maa 40 bɔɲɔngo la walasa ka se ka tasuma in ka dankari ale la cogoya min na u ye lɛrɛ 2 de kɛ jan'u ka se ka tasuma in ni ka ale faga a yirala k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ a ni na nka bololaminɛnw kɔni olu caman o tiɲɛna nka ni wagati na ma se ka dɔn k'a fɔ fɛn min kɛra tasuma jeni ale sababu ye. Yoroso kalanso ba min bɛ yen nɔ Yoroso dugu o kɔnɔna la sa a kalandenw kɔni ye wala ni ka o sɛmɛ tile 2 o kɔnɔna la min n'a daminɛna décembre kalo tile 20 tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ walansɛmɛ kun yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o tɛ olu bolo kalanso in o kɔnɔna la karamɔgɔ ninnu bɛ tali kɛ histoire ka taa se géographie ma ale ni physique chimie ko karamɔgɔ tɛ u bolo k'u kɔni y'a laɲini u ka dugu marabagaw fɛ a mɛnna k'u ka se ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa u bɛ se ka ni karamɔgɔ ninnu ni ka a sɔrɔ nka ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Yoroso kalanso in ale kɔnɔna la kalanden bɛ t'i jɔ kalanden 860 de la. CEDEAO ma olu nana an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ kunu décembre kalo tile 21 san 2021 Goodluck Jonathan na ale ni a taamaɲɔgɔn n'o ye Jean-Claude Kassi Brouye u kɔni nana ka na CEDEAO ɲɛmaw ka ci ni ka o lase o ci yɛrɛ dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ka sa ni k'a da an ka colonel la Assimi Goïta ale kulo kan o de ye k'a fɔ ko CEDEAO maaw kɔni bɛ dɛmɛ don an ka jamana o ma fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ma walasa camancɛ fanga ale bɛ se ka tɛmɛ ko ɲuman na cogo min na. Ka kɛ ni gazi ye an ka jamana marabagaw kelen ka musaka ta ale sɔngɔ la sa gazi min ni a tun bɛ ka di sefa wari 592 la gazi min yɛrɛ ko do sa kilo 6 gazi o de ko do nka tile damadama in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ gazi tabagaw fɛ k'a fɔ ko gazi yɛrɛ ale bɛ ka di sefa wari 1000 o de la gazi feerelaw olu fana y'a yira k'a fɔ ko gazi min ni an ka jamana marabagaw ye musaka don a la ko kɔni ko o ko olu nɔgɔyara. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa libikaw olu fɛ yen nɔ tile 3 de bɛ libikaw n'u ka jamana ɲɛma kalafili o ni ɲɔgɔn cɛ nka a yirala k'a fɔ ko kalafili in kɔni tɛna se ka kɛ nka nin kuma in na ŋunuŋunukan bɛ sen na nka maa si ma se ka bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko kalafili in bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ kalafili min yɛrɛ kan ka kɛ décembre kalo tile 24 nata in na.
Santan ani fila jamana o kɔ kan kapitɛni Musa Dadisa Kamara ale bɛna segin ka na a fa jamana o kɔnɔna la n'o ye Laginɛ jamana o kɔnɔna ye sa. Musa Dadisa Kamara a yirala k'a fɔ ko ale kɔni sen yera kabini septembre kalo tile 28 san 2019 fagali wale dɔw olu la ni fanga sugusugu ɲɛma kɔrɔ in sa ale kɔni kan ka na i yɛrɛ ɲɛfɔ kiiri tigilamaw olu ɲɛma. A yirala k'a fɔ tuguni fana k'a fɔ ko Dadis Kamara a ka seginin ka na Laginɛ jamana o kɔnɔna la ko bɛ bɛn ani kelenya fana ko fɔ. Kunnafoni datugula an b'a datugu ni Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna ye sa. U ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma u y'a yira k'a fɔ ko coronavirus kɔni bɛ maa 400 ani maa 50 la. Maa 400 ni maa 50 in na sa maa 2 bɛ olu la coronavirus nata kura in n'ale bɛ wele ko Omicron ko o bɛ olu la. Ka kɛɲɛ ni san o san ye novembre kalo fo ka se février kalo o ma sa a bɛ yira k'a fɔ ko ninakililabana kɔni o bɛ ye maa dɔw la. O de la gouvernement ma u ye welewele dabila jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ k'u ka waleya dɔw ni ka olu sabati n'a bɛ wele ko mesure barrière. O kɔfɛ tuguni fana u ka gouvernement ma tila tun k'a yira k'a fɔ coronavirus ale boloci baaraw olu bɛ sen na kabini décembre kalo tile 14 tɛmɛnen na. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw Burkina kunnafoni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la. Hakili la aw ye caman faamuya an ka bi kunnafoniw na n'Ala ma an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an tɛ sɛgɛn a fɔli la aw ɲɛna k'a fɔ Mali kunnafoni TV ale bɛ sɔrɔ Play Store o sanfɛ aw ka taa ka taa télécharger ni ka a bila aw ka téléphone kɔnɔna la lafiya ani damu na aw minnu fana b'an ka kunnafoni ale lajɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka video aimer ni ka a partager aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.